kɔni mana baro yɔrɔ caman na a bolo ɲɛna i ye toro ye Mamadu Bogo Jamate bɛ min Jamate n'a santa kɔrɔ na sigiyɔrɔ di comité de ko Mamadu ka jogo la tu tɛlɛ tɛmɛ Mamadu Bogo a bolo ɲɛna i ye toro ye ne bɛ ni mana baro ne mana baro yɔrɔ caman na Mamadu Bogo aw ka de y'a sɔrɔ nin wulanin so Sele mɔgɔ tɛndiya bɛ ye jagoya bɛ ye ani ne bɛ n kɔni ko min na nin a man di dɔ ye dɛ k'a sababu kɛ mɔgɔ dɔ ye sunɔgɔ la tɛ dɔ ye ɲɛ la sibiriya woroso den kelen datubaga wuli k'i bila kɔnbaro la k'i tɔ mɔgɔ dɔɔni n k'i ɲininka tɛɲa ko ɲɛ kelen pe bari muso jiginna i ma dilan dɛ an ne cɛ nin so Ayele. Ne selen tigi ma tɛ fila la. Kelebele. Mɔgɔ ye don mana se. I bɛ ye. Mɔgɔ fɔ don mana se. I bɛ fɔ. Kelebele. Mɔgɔ bɛ ne dɔn ni fɛn dɔ de ye. Nka n bɛ nin bolo min kan ne ka nkɔni fɔ tɛ dɔn. E t'a la mɔgɔ dɔw sigilen yan olu yɛrɛ kulo tɛ nkɔni fɔ k'an fana nin na u fana kɔnɔ kɔ n'ale y'a sɔrɔ nin wulanin so Mamadu Bogo bele dusu ni bɔnna nin na n'a sɔrɔ i na kan ka di daɲa bonya kelen pe bari Madu Sangare ka deli k'a fɔ n'i ka miniti 3 kɛ somakɛ kan wali ka miniti 5 kɛ somakɛ kan a ma se ka fɛn d'i ma walahi a bila hali n'i ye lɛri kelen kan k'a tɛ se k'i sɔn Kini kala kan wana te kitanya kurunya kele bekenya borot ma be kuma manja fulu be kuna lidenge la kamata kama la brembe tu ko yo le fingana nya bay ma zulu kamna te bodi nangoloni ti mo do fuli fo kanyena na mangoli ni wala ni joni joina ni ma so bale ya ko ni ko me ya fane a mo bili ma ya fane so ke ni ma ya fane du ko ni ma ya fane mo bo siri ti ya fane ma tan ti ya fane ti ya fane abo jala goroji mamla da dinge ni ma ka wala ka ni ko me te so ba ko me ko ka wala L'année fois qu'on met ce combat, il est allé chez devant les bolos. À ma sorte de la loni, la trou, madame ne sait là, la table c'est Mousala, et un peu sur le monde. Par l'autre qui mange, mais les gars qui ont été, les gens qui ont été péqués, même quand les micros commencent, la table la micro tout l'anglina. Comment tu fais un bidet? Siri, et qui voulait la journée de l'année, t'as qu'à tu casses ma. Il s'est fait quelle manie? Il y a la CPM, il a trouvé quel autre la salle, il va dire, comme la seconde. Doni sigi man ta me sewa doni ya lo ta fi ni ko barakata hey mate malo illa kali ba be malo me isra mulu ma fa ni de mani isra mulu ma sigi de mani isra am to sigi de mani komade dozo te ko la sale do ne ya isra ta be akli sigi amru sigi de la ni ko te hey Moni me make a say, I'm going to block a festival in Canada. So we go. But the game 14 at the as your Romania. I don't want to play my dad. My professor, any somebody. Let me go sit down. I am going to come up. Mama, what telephone for a killer? Hey, they got to put it in for you about the Mapu. What are going to be Mala? Cada Bakelini Geluma. Bakelini Materuma. Bakelini Camerama. Bakelini Emdrama. Akanu nyɔgɔn n'o ye mori magan ye k'a bɛ ba 2 d'o ma kelen y'i da dɔgɔnin ko i ma mɛn wa i ko e m'a mɛn wa ne yɛrɛ ka jɔyɔrɔbɛkɛ fɛnɛ nin di yan sisan e b'a dɔn nin bɛ min yan e b'a dɔn nin bɛ yan
parfait. Amina kila ka yira sa. Parfait. Mun ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ de y'a jira sisan. Wani fɔ jiri fele. Sumakura bɛ kɛ tan de. I bɛ se min na i b'o kɛ. I bɛ se min na i kan'o fɔ. O tiɲɛ. Ka ɲɛ. A bɛ fɔ ko na ten yɔrɔ caman na. Sɛbɛnni ka suman mara dabɔ sa badalabugu yan. Aw mɔgɔ kɔnɔ ko Maro Sangare sa dɛ. Maro Sangare ma sa dɛ. Fabrication bɛ nalen. Walahi fabrication bɛ nalen Mali kɔnɔ an kɔni fɔ ko nin na. Barika. Barika ka